Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata donya in na limanaw min ye awa février kalo ale ye tile 4 sɔrɔ san 2020 aw ka jɛmukan ye n'o ye kunnafoni gafew ye min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonya ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka ban limanaw an bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se a kanɲɛ 10 ma nka jɛmukan in segin bɛ k'a ka sufɛlaw fana fɛ walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ o kuma na radio joliba bɛ lamɛn Bamako yan Segu Sikasokaw fɛ an tɛ ɲinɛ aw si kɔ an b'a fɔ aw bɛɛ ni sɔgɔma an ka bɔlɔlɔ kanna fana na n'o y'an ka page Facebook ye fo ka taa se min ye YouTube ma limanaw min ye radio joliba Canal Plus fana sanfɛ ye ni mago b'a la ka lamɛn a bɛ sɔrɔ ye numéro 866 n'i y'o kɔri ka ban i b'an sɔrɔ limanaw min ye aw ka jɛmukan ye a bɛ lase a balimakɛ Amadu Jalo fɛ don o don min ye awa maa minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Augustin Ishubi Isuf Sangare olu bɛ k'o baara kɛ ka taa se Lamini Kulubali ma Isa Jabikile ani Musa Hayidara min ye radio fan fɛ maa min bolo bɛ nɛgɛ karafe la bi sɔgɔmada in na o ye Boubacar Traoré limanaw jɛka baara de don ni y'an sigilen kɛnɛ kan aw minnu bɛ k'an filɛ ani aw minnu bɛ k'an lamɛn an b'aw fo dantɛ foli min na an garijɛgɛ donna gafe minnu na sɔgɔmada in na o bɛ tali kɛ Nouvel Horizon le soir de Bamako ani Républicain ni fasidi sɛbɛn ninnu sisan an bɛna ninnu lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ ɲɛna sisan aw k'aw danse aw bisimila an b'a daminɛ ni min ye Nouvel Horizon limanaw ale ka bi sɔgɔmada in na kuma la a y'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Modibo Sidibe awa far an ka wuli a ka politique tɔn tɔgɔ de y'o ye n'i y'a lajɛ Modibo Sidibe kuma na awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ani Niger olu bɛ jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ n'u k'a ma ko AES awa u bɔli a ye CEDEAO la Modibo Sidibe y'a ka hakilila fɔ n'i y'a lajɛ kabini janvier kalo tile 29 tɛmɛnen na awa n'a fɔra k'a fɔ jamana 3 in minnu bɛ Sahel kɔnɔna la n'u yɛrɛ y'u ka jamana tɔgɔ da ko Alliance des États du Sahel o ye ko Sahel jamana 3 limanaw n'u ko k'u tɛ CEDEAO ko fansi la k'u bɛ k'u yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilila di a ko la o de siratigɛ la far an ka wuli ɲɛmɔgɔba n'o ye Modibo Sidibe ye premier ministre kɔrɔ don limanaw a y'a ka hakilila fɔ a ko k'ale kɔni ka jate la n'i y'a dan ale ma AES sigili sen kan fɛn ɲuman don sabu a na kɛ sababu ye jamana 3 in n'u ɲɛsin lakanako ma u n'u ɲɛsin yiriwa baaraw ma ko nka a t'i n'a fɔ AES ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a bɛ i fara ka bɔ maa tɔw la n'o ye jamana tɔw ye walima jɛrɛjɛkulu min yɛrɛ n'a y'i fara ka bɔ la yɔrɔ a n'o ye sigiɲɔgɔnma ye n'o ye CEDEAO ye ko AES tɛ se ka kɛ i b'a fɔ a bɛ to a yɛrɛ kolo la ten ka maa kelen ko man di ka to a yɛrɛ ma ten ani maa wɛrɛw tɛ baara kɛ k'a kɔni bɛ kɛ sababu ye fɛn fɛn ye lakanako ni ɲɛtaga baaraw kɔni AES bɛ se k'i ɲɛsin o ma Modibo Sidibe ka kuma kɛra o ye walasa k'a b'a ɲini AES jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kana to u yɛrɛ kelen na u ka baara kɛ ni maa tɔw ye a mana kɛ jɛkulu o jɛkulu ye walima jamana o jamana Modibo Sidibe ye nin kuma kɛ a yɛrɛ ka kuma min n'u k'a ma ko chronique pour l'intégration africaine a kɛra février kalo tile 3 tɛmɛnen de limanaw o mana bɔ yen politique ko nasira la nin waati in na politique mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye la u ka charte n'o y'u ka gafe min bɛ politique labaara Mali la yan min bɛ kuma ko fɔ kuma bɛ ka k'a kan nin waati laban in na Nouvel Horizon y'a jira k'a fɔ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba min n'ale bɛ CNT kɔnɔna la Abubakar Sidiki Fɔnba yɔrɔ maa dɔ min n'ale ka dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ furancɛla fanga in yɔrɔ kosɛbɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ye kuma caman fɔ politique ko la Mali kɔnɔna la yan ka kɔn bi ɲɛ limanaw a ka fɛla ye min ye o dɔɔnin bɛ Conseil national de transition ma falenba min filɛ tɔnba a yɛrɛ bolo fana ye politique tɔn ye Force patriotique pour la refondation du Mali n'u k'a ma ko FPR Maliko a y'i da don min na o ye charte des partis politiques kunkanko kuma ye a y'a jira k'a fɔ ko Mali politique ko la ko ɲinɛ man ka kɛ fɛn min kɔ a ka jate la ko man ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o ye min ye ko nafolo min bɛ ta ka di politique mɔgɔw ma ko o ka tigɛ fana politique mɔgɔw u ka cayali Mali kɔnɔ yan ko caman de ka bɔ o la sabu o tɛ n'a fɔ politique mɔgɔw yɛrɛ ka diyaɲɛ ko sabu ko jɛrɛ dɔw kɛra Mali kɔnɔ yan i n'a fɔ assise nationale de la refondation limanaw dialogue intermalien nin bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan jamanadenw y'a ɲini k'a fɔ ko politique mɔgɔw nafolo min bɛ di u ma ko dɔ ka bɔ a la n'o ye financement des partis politiques ani fana
politiki tɔn yɛrɛ cayali Mali kɔnɔ yan a ka can kosɛbɛ ko k'a lajɛ ko ka caman de bɔ o la Abubakar Sidiki Fɔnba ko ale fana ka hakilila y'o de ye wa ale ka n'i y'a da ale ma hali n'a fɔra ko charte kura bɛna dilan politiki mɔgɔw ye n'o y'u ka sɛbɛn kura ye ko nin ka don a kɔnɔna la n'o tɛ ko Mali politiki ko ale ka jate la a man ka caya ka se hakɛ dɔ la ani fana nafolo min bɛ d'u ma nafolo in kɔni bɛ d'u ma nka baara ale ka jate la u tɛ baara de kɛ n'a ye limana o mana bɔ yen nɔ Nouvelle Horizon kelen in ka kunnafoni kɔnɔ bi jamana kolatigɛ cakɛdaba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u k'a ma ko Conseil économique social environnemental et culturel ale ɲɛmɔgɔba bɛ Yakuba Katile de bolo kunungo olu ka sigi min n'u k'a ma session ordinaire o tako 7 dayɛlɛla 6e mandature ko n'i y'a lajɛ ni cakɛda in sigilen bɛ Kuluba de Conseil économique social environnemental et culturel yɔrɔ ni cakɛda in jantolen bɛ Mali sɔrɔ ko bɛ se ka sira sɔrɔ adamadenya yɛrɛ ani ɲɔgɔn cɛ an ka sigidaw olu bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ ka taa se laadakow ma nin bɛɛ lajɛlen ye cakɛda min jantolen bɛ ni lahalaya ninnu na olu ka sigi 7 min kɛra nin ye Yakuba Katile min n'ale fana ye baarakɛlaw ka lafasalikulu belebeleba min bɛ Mali la n'o ye UNTM ye Yakuba Katile a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko a kan ka kɛ kɛnɛ min ni hakili bɛ to sɔrɔko la n'o ye Mali sɔrɔko ye sabu ni waati laban in na a y'a jira k'a fɔ ko min ye sanu ye fɛn ye Mali jigi dalen b'a kan kosɛbɛ wa ale jɔyɔrɔ ka bon Mali sɔrɔko yakubayali la n'i y'a lajɛ Yakuba Katile ko kuma de kan ka k'o kan kosɛbɛ o de la u ye wele bila sanu dɔnba jɔnjɔnw ma k'olu ka se ka na ka se ka sanuko in fɛsɛfɛsɛ jamanadenw ye sanu bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin Mali ma cogo min na n'i y'a lajɛ limanaw Conseil économique social environnemental et culturel ale ka nin sigi in kɛnɛ kan a nafa yɛrɛ kama Mali CNT ɲɛmɔgɔ Général Maliki Diaw ale tun bɛ yen nɔ ka taa se Conseil économique social et culturel bolofara minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ i n'a fɔ IONIS PAIDAS ale ye Conseil économique social Grèce o jamana Conseil économique social ɲɛmɔgɔ ye ale ye ka taa se Apostolos Irafis secrétaire général association internationale des conseils économiques sociaux et institutionnels o ɲɛmɔgɔ fana ye ale ye a fana tun bɛ kɛnɛ in kan yan Mali kɔnɔna la yan o la Yakuba Katile foli di ninnu ma kosɛbɛ Mali ka jaabili la o de kɔfɛ limanaw min ye sanuko ye Yakuba Katile da don a la a ko ɲina u ka nin sigi min bɛna kɛ kuma bɛna kɛ kosɛbɛ Mali sanuko de kan sabu sanu ye fɛn ye min jɔyɔrɔ ka bon Mali sɔrɔko la kosɛbɛ ko tile damadɔ bɛna kɛ u bɛna lajɛ sanu bɛ se ka kɛ yele jamanadenw ye cogo min na o kuma bɛna fɔ Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ limanaw ko lakanabaliya nasira la a jarala k'a fɔ ko mugu belebeleba dɔ n'o ye Obi ye banbanciw y'o fili Burɛmu ale dugu kɔnɔna la Burɛmu min filɛ nin ye Gawo mara la a kɛra tiɲɛni kɔni sabu maa caman joginna a ko siratigɛ ninnu na n'i y'a lajɛ mugu in filila yɔrɔ min na o ye Burɛmu sugu de ye yɔrɔ sugu kɔni n'i y'o fɔ jamako kɔni banna ye a jarala k'a fɔ Burɛmu banbanciw filɛ nin ye ka kari tɛmɛnen février kalo tile 2 tile bin waati yɛrɛ ko u ye mugu belebeleba min n'o ye Obi ye nɛgɛ kanɲɛ 17 waati k'u y'a fili maaw ka sugu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko maa caman de joginna limanaw n'i y'a lajɛ mugu in fililen ko dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'a sɔrɔla ko a taara binba fanfɛlaw la ko kunnafoni minnu sɔrɔla a jarala k'a fɔ maa minnu joginna denmisɛnnin fitininw yɛrɛ bɛ a ko la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ limanaw dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ Bamanci jɛkulu min ni o ye État islamique au Grand Sahara ale samasenba dɔ bɛ yen n'o ye Abu Arakiya dɔw kama ko Abu Hash yɔrɔ Mali finitigiw kɛra sababu ye k'ale bɔnɛ a nin na fasiri y'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla nin tɛ jaabi yɛrɛ de ye Bamanciw fɛ ka ale ka saya ko o tajuru sara de kɛ nin ye tan dɔ min kɛra kari tɛmɛnen février kalo tile 2 fasiri y'a jira k'a fɔ ko Bamanciw ka nin walejugu min filɛ nin ka ɲɛsin Burɛmu dugu ma k'a kɔni kɛra tiɲɛni maa 16 ɲɔgɔnna o de joginna a ko siratigɛ la limanaw o mana bɔ yen ko escroquerie n'o ye ka don maaw n'u hakili cɛ
Bamako yan réseau min ni o ye jɛrɛjɛkuluba ye n'u kama ko Qnet. Qnet maa caman de bɛ yen ko polisiw ka wulikajɔba dɔ kɛra Yirimajɔ ko n'i y'a lajɛ maa 600 ni maa 29 ko u bɔra jamana 8 ɲɔgɔnna de la ko yɔrɔ réseau Qnet yɛrɛ san 2018 waati ale ye dadigi kɛ malidenw na kosɛbɛ min ye escroqueya ye ka don maaw n'u hakili cɛ k'a fɔ n'i ye nin kɛ i bɛ kɛ bana ye walima n'i ye nin nafolo in ta i b'a falen i bɛ kɛ bana ye ko janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2025 la Mali finitigiw n'i y'a lajɛ finitigi suguya caman tun b'a la gardiw b'a la min bɛ polisiw kɔfɛ olu b'a la bɛɛ lajɛlen de wulikajɔ kɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kɔnɔna la yen jarala k'a fɔ ko stade 26 mars kɔfɛla la ko finitigiw kɛra sababu ye ka wulikajɔ kɛ commissaire principal Yirimajɔ commissariat yɛrɛ Modibo Ka Jara ale ka wulikajɔ kɔnɔna la ko maa 600 ni maa 25 ɲɔgɔnna u sera ka tɛgɛ kɛ olu de la limanaw nin bɛɛ lajɛlen ka dalakan na ko ni Qnet maaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a dun jarala k'a fɔ Qnet ko in yɛrɛ ko a bɛ Mali kɔnɔ bilen nka ninnu minɛ kan dalakan min sɔrɔla u da k'u ni Qnet de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Qnet dun fana ye tiɲɛni min kɛ Mali la yan san 2018 waati ni faamaw wulila ka tɛgɛ kɛ u caman na o kɛra sababu yɛrɛ ye ka maliden caman u ye minnu ka wariw ta k'olu ka wari segin u ma ninnu minɛnen min filɛ nin u caman fana y'a jira k'a fɔ ko k'u ni Qnet de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Fasiri y'a jira k'a fɔ ko malidenw b'a la nka jamana wɛrɛ denw fana b'a la i n'a fɔ Guinée Bissau Guinée Conakry Gambie Sierra Leone kaw b'a la Nigeria Burkina Faso Niger ani maliden dɔw limanaw maa 600 ani maa 27 limanaw olu cɛla min ye muso 463 olu b'a la muso dɔw yɛrɛ b'a la ko den bɛ olu bolo limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la n'i y'a lajɛ limanaw Nouvelle Horizon halisa kunnafoniw la min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasalikulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko SNEB olu ka congrès 7nan min kɛra k'u ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ministre kɔrɔ in ma n'o ye Useni Amiyo Gindo ye limanaw Useni Amiyo Gindo maaw hakili b'a la yɔrɔ ale ye ministeriya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ministeriya ministre de l'éducation nationale Useni Amiyo Gindo ko wale ɲuman dɔn taara ka ɲɛsin a ma min ye SNEB olu ka congrès 7nan syndicat national de l'éducation de base congrès min kɛra janvier kalo tile 30 tɛmɛnen lycée Ba Aminata Diallo la Bamako yan Elbad congrès in tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛmɔgɔya kura sɔrɔla nka limanaw u ma ɲinɛ dɛ u ko Useni Amiyo Gindo kɛra maa ye maa min jɔyɔrɔ bonyana wa a ye lakɔli karamɔgɔw dɛmɛ waati la a tun bɛ premier ministère la yɔrɔ maaw hakili bɛ article 39 ko la article 39 min na lakɔli karamɔgɔw y'a wulikajɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ Useni Amiyo Gindo kɛra sababu ye ka article 39 in de don ba la nka limanaw hali n'a sɔrɔla lakɔli karamɔgɔw ka kuma la k'u ma nafa foyi sɔrɔ article 39 ko in na nka limanaw lakɔli karamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat min n'o ye ni lafasalikulu in ye k'u ye jɔnjɔba de ta k'a di Useni Amiyo Gindo ma a ka dɛmɛ na ka ɲɛsin min ye lakɔli karamɔgɔw ma limanaw o bɔlen kɔ yen mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'u kama engin explosif improvisé k'ale de ka tiɲɛni fanga ka bon Mali kɔnɔ bi kosɛbɛ diɲɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ sɛgɛsɛgɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la buna hadamadenw ka lahalaya n'u kama ko OCHA limanaw OCHA bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan k'a ye sɛbɛn bɔ kunungo ntɛnɛn février kalo tile 3 ka jira k'a fɔ ko mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ ni bamaciw bɛ fɛɛrɛ o de y'u ka fɛɛrɛ kura ye hali n'a sɔrɔla Mali finitigiw ka wulikajɔ kelen bɛ sababu ye bi ka bamaciw ka fako ban u la taayɔrɔ t'u la bilen nka fɛɛrɛ min b'u la sisan u bɛ mugu de don dugumakolo jukɔrɔ engin explosif improvisé n'i y'a lajɛ diɲɛ tɔnba yɛrɛ ka ɲɛfɔli la nin mugu min filɛ nin ye limanaw i b'a sɔrɔ a bɛ dankari kɛ Mali finitigiw olu ka wulikajɔw la sabu mugu in bɛ don siraw de kan i b'a sɔrɔ sira minnu bɛ matarafa mɔgɔw fɛ kosɛbɛ a bɛ dankari kɛ finitigiw la wa hali jamanaden gansanw i b'a sɔrɔ olu b'u ka taama la waati min na olu balitɔ bɛ taa yɛlɛ a kan a bɛ maaw bɔnɛ u ni na walima a b'u jogin OCHA de y'a jira k'a fɔ sa ko nin mugu forota min filɛ nin k'a tiɲɛni ka fanga ɲinan san kɔnɔna la caman de farala kan Mali kɔnɔ yan o b'a jira k'a fɔ ko halisa baara de kan ka kɛ walasa nin mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ limanaw a bɛ tiɲɛni min kɛ ka caman bɔ a la limanaw Tayiruba
Tahirou Ba y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni k'ale jɛra Mali transition ko kɔ pewu. Transition ko kuma da fan o fan Tahirou Ba ko ale da foyi t'a la bilen, a yɛrɛ ko ten ko adieu, ko a bɛ min fɔ malidenw ye non transition yɔrɔ ale ye transition dɛmɛbaa de ye, furancɛla fanga dɛmɛbaga don. Tahirou Ba y'a yira k'a fɔ bi k'ale bɛ labɛn kɛ sa k'a fɔ malidenw ye k'a bɛ kuma f'u ɲɛna, kuma min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ka galabu sɔrɔ, ko galabu k'a bɛ foli da o kan. Nka Tahirou Ba ka nin kuma in n'i y'a lajɛ jamanaw dɔwɛrɛ tɛ furancɛla fanga dɛmɛni, Tahirou Ba ko ale y'i tɛgɛ fila ko ka bɔ a la, jamanaw hali n'a sɔrɔla kunjɔnjɔn ma fɔ a la. Tahirou Ba ka kuma kɛra nin minisiri min bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna, Abdul Kasim Fɔnba, ko yɔrɔ Mali ye jɔyɔrɔba de tilala an na, Mali farikolo ɲɛnajɛ tɔnba minnu bɛ n'o ye CAF ni FIFA ye, ko an kun kan ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ o kɔnɔ, o jɔyɔrɔ ninnu tilala an na. Abdul Kasim Fɔnba ka laadala kunnafonidi min n'a b'o kɛ o de senfɛ alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 30 yɔrɔ maa min kun kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa ye ni jɔyɔrɔ in ni Mamutu Ture min n'ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a tɛna jɔyɔrɔ in a tɛna kan bɔ a nɔfɛ bilen, a y'o kuma fɔ. Ni Mamutu Ture y'a kuma fɔ ten, minisiri y'a yira k'a fɔ a ye hakilila ɲumanba de di o la, sabu gɛlɛya min b'a kan nin waati in na, Mamutu Ture ni dɔw ka ma bavi ye, minisiri y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ tɔnba min b'a a baara kɛ n'o ye Fédération Malienne de Football ye, ale de ye Mamutu Ture de y'o ɲɛmɔgɔ ye bi. O la minisiri y'a yira k'a fɔ ko ni Mamutu Ture ko k'ale tɛ FIFA ko a tɛ jɔyɔrɔ ɲini na bilen, CAF fana a tɛna jɔyɔrɔ ɲini na bilen, Mali filɛ nin ye ka nin jɔyɔrɔ in a tilala an na. Minisiri Abdul Kasim Fɔnba ko a b'a ɲini sa Mamutu Ture bavier fɛ walasa Mali farikolo ɲɛnajɛ senandolantan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka gɛlɛya min b'a la o ka se ka bɔ a la, k'a b'a ɲini Mamutu Ture bavier fɛ, FEMA foot ko n'a bɛ se ka hali i sen bɔ o ko la walasa farikolo ɲɛnajɛ a ka se ka sira sɔrɔ. Limanaw nin de ye kunnafoni ye an ye minnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. An bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako, a kumana Limanaw a y'a yira k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye premier ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ yan. Musa Mara kɔni tɛ sɛgɛn, a tɛ ɲinɛ fiyewu, hakilila min b'a fɛ k'o fɔ jamana faamaw ye. Limanaw Musa Mara ka zen na hakilila la, ko a b'a ɲini jamana faamaw fɛ, n'i y'a lajɛ Mali ni Burkina ni Niger bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye AES ye, n'u ko k'u tɛ CEDEAO la, u y'u yɛrɛ ta kabi janvier kalo tile 29 tɛmɛnen, k'a b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Yɔrɔ n'i bɔra i n'i ka fɛn bɛɛ bi ɲɔgɔn na, AES a ka passeport min bila sen kan nin ye, passeport in ma lakodɔn fɔlɔ dɛ. Limanaw passeport in ma tɛ se k'a fɔ ko i b'i jigi da ka fɔlɔ k'i b'a ɲini k'i bɛ taama n'a ye jamana tɔw kɔnɔna la. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakodɔn t'a la, yɔrɔ jamana faamaw yɛrɛ ko k'u ni CEDEAO mɔgɔw bɛna sigi kɛ ka ɲɔgɔn faamuya, passeport in bɛ se ka don ba la, taama bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min na. O de kɛmɛ ka maaw yɛrɛ caman bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi yɛrɛ ni passeport ko in n'o ye AES ka passeport ye, a bɛna labaara cogo di don nataw la. Yanni o de cɛ, Musa Mara ye min fɔ a hakilila la, ko a bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye, u k'a lajɛ baara fɔlɔ yɛrɛ min n'o kan ka ɲɛsin nin passeport ko in ma, u k'a ɲini CEDEAO fɛ joona, ni passeport in bɛ se ka lakodɔn cogo min na, sabu passeport in bilala sen kan o ye tiɲɛ ye, nka a lakodɔnni fana de kɛn bɛ ɲininkaliw ye bi, maa t'a dɔn ni passeport in ni taama bɛ se ka kɛ n'a ye walima ni a lakodɔnnen bɛ diɲɛ ɲɛfɛ. O de la Musa Mara ko k'ale b'a fɔ a bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara daminɛ nin de ye fɔlɔ, gɛlɛya min bɛ nin passeport ko in na, passeport in ka se ka lakodɔn, a ka min ye jamana tɔw ye olu ka sɔn a ma k'a fɔ AES passeport min filɛ nin ye an jɛna n'a ye, n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi passeport in n'i y'a ta i tɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ i bɛ taama n'a ye fɔlɔ dɛ. O de ye kunnafoni yɛrɛ ye. Limanaw ale soir de Bamako kelen y'a yira k'a fɔ ko Mali kalata sɛbɛn n'o ye loi électorale ye, sariya min bɛ an ka kalata sɛbɛn ko la ni fichier électoral. Limanaw an ka ministre min n'ale bɛ premier ministre kɛrɛfɛ n'o ye Mamani Nasiri ye, Mamani Nasiri de ko Mali ko fichier électoral t'an bolo walima ko loi électorale t'an bolo. Limanaw ni Mamani Nasiri ka nin kuma la a bɛ maa ja tigɛ kosɛbɛ,
Maïmouna Doumbia de fasirin kɛ soit de Bamako la bi ko ni ministre kuturu ye ni kuma fɔ k'a fɔ ayiwa kalata sɛbɛn walima loi électorale min n'o b'an bolo n'o ye kalata sɛbɛn sariya min bɛ kalata sɛbɛn yamaruya ministre min n'ale ka baara yɛrɛ de ɲɛsinnen bɛ yɛlɛmani kow ma réforme politique et institutionnelle jamanaw n'ale ni kuma fɔ k'a bɛna fɔ awa kalata ko de tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲina san kɔnɔ walima fichier électoral min b'an bolo nin ye awa ko sɛbɛn tɛ sɛbɛn min n'a bɛ se ka awa kalata labɛn kɛ a dun jirala k'a fɔ limanaw kalata dɔw kɛra ni fichier électoral in ye n'o ye référendum ye limanaw ni kuma fɔra a bɛ maa jatigɛ kosɛbɛ a dun jirala k'a fɔ EJ yɛrɛ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ale kun ye laseli kɛ waati dɔ la k'a fɔ ko min ye ni fichier électoral in ye awa ko ale labɛnnen bɛ ko ale bɛ se ka baara kɛ n'a ye yɔrɔ ni kuma bɔra jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ da limanaw a bɛ min ko fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko fasiri ka ɲɛfɔli la ko kalata labɛn walima yɛlɛmani minnu bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye réforme n'a ɲɔgɔnnaw ye awa ko gouvernement awa ko yɛlɛmani ninnu caman de bɛ yen a bɛ sɔn ka tali kɛ ayiwa kalata sɛbɛn yɛlɛmani na an ka jamana kɔnɔ o bɛ min ko fɔ k'a fɔ kalata ko kuma min bɛ ka fɔ nin limanaw awa nin waati tɛ dɛ hali n'a sɔrɔla n'o fɔra limanaw jamana ɲɛmɔgɔw dun ye nafolo kuma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya budget national la k'a fɔ ko nafolo caman de bɛna ta ka kalataw labɛn limanaw yɔrɔ faamuyabaliya bɛ yen nɔ o mana bɔ yen limanaw n'i y'a lajɛ kangaba dugu kɔnɔna la o don ko sanubɔ yɔrɔ min n'o ye Damanda ye yɔrɔ ale firila musoba caman de kan limanaw muso ninnu caman ni de tora la nka limanaw min kɛra la jigiwaro ye ko ministre min b'an ka sanuko kunna n'o ye Amadu Keyita ye mama Amadu Keyita kumakan mɛn mama mɛn k'a fɔ ko a ye nin ko in kɔn walima ka kuma a ko la ale de ye ko in tigi yɛrɛ ye ko bɛɛ bɛ da ale de kunna bolo mana funu a bɛ da tigi kɔrɔ limanaw a jala k'a fɔ jalaki min bɛ nin ko in kan ko chinois de ye minnu ye kɛnyɛrɛye sanubɔ cakɛdaw ye an ka jamana kɔnɔ k'olu ka sanubɔ yɔrɔ de firilen filɛ nin cogoya la limanaw jaabi min bɔra la maa caman de ni tora a ko la n'o ye musow ye n'a sɔrɔla gouvernement ye Kulukoro gouverneur bila ka taa a yɔrɔ la ka t'i ɲɛ da a yɔrɔ kan limanaw k'a lajɛ ko in kɛra cogo min na nka limanaw ko muso ba naani maa tan naani minnu ni tora nin na a kun ka kan ministre min n'o bɛ an ka sanuko kunna ayiwa ale ka se ka hali n'ale yɛrɛ kuma taa sa a ka se ka bɔ ka bataki kɛ k'a fɔ nin ko in na awa a bɛ tan walima a bɛ tan limanaw ni maaw hakili b'a la Damanda kɔni a bɛ ka tiɲɛni min don Mali kɔnɔ bi n'i y'a lajɛ san 2024 na janvier kalo la yɔrɔ min n'o ye Kɔbadani ye maa 60 ɲɔgɔnna dama firila olu fana ka ye ɲininkali min bɛ tugu la o ye k'a fɔ awa nin Damanda ko in waati jumɛn ministre walima jamana ɲɛmɔgɔw bɛna fɛɛrɛ tigɛ walasa maaw ni bɔnɛni caman de bɛ se ka bɔ a la kunnafoni filɛ jamana ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a lakali kuncɛ n'o ye o ye le républicain limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko awa maa mafalenba minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ awa ministrew b'a la awa olu de farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ kɔnɔna la u k'a ma ko association Tamuzok limanaw min ye ministre min n'o ye Alihamudu Ag Eliyen ale bɛ jɛkulu in kɔnɔ Musa Ag Atayer ale bɛ jɛkulu in kɔnɔ ka taa se Umu Salisek ani général Gamu n'o ye Kidal marabolo ɲɛmɔgɔ ye fo ka taa se Bajan Ag Anatu ani Nasser ma nin bɛɛ ye jamana maabaw ye ministrew minnu bɛ yen ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ awa nin jɛkulu in kɔnɔna la limanaw association Tamuzok Alliance pour la paix et la concorde a tɔgɔ de y'o ye k'u tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma kari tɛmɛnen février kalo tile 2 centre international de conférence de Bamako la k'u ka awa lahalaya de u jɔyɔrɔ ye min ye Mali bɛnko ni basigiko la awa k'u k'o ɲɛfɔ u ye min ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye o ye k'a fɔ ko awa jamana kɔrɔyan fan Mali gɛlɛya daminɛna ye de kɛlɛ ni awa bamaciw ka wulikajɔ a ka kan yen kɔrɔnfɛmɔgɔw fana awa u ka fara ɲɔgɔn kan u ko k'u bɛna nin wulikajɔ min kɛ nin ye awa ko ka se ka bɛn lasigi sigikafɔ ani ɲɔgɔn cɛ ko nka a tɛna fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka tugu tiɲɛnikɛla foyi kɔ ni olu kɔrɔnfɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan nin cogoya la awa caman bɛna fɔ k'a fɔ ko a yɛrɛ dama kɔrɔnfɛmɔgɔw don nka ko olu ta t'o ye
olu minnu be bi n'u bolo bɛ jamana baara la ministre b'u la limanaw jɔyɔrɔbatigiw b'u la ko n'olu farala ɲɔgɔn kan nin cogoya la ko kɔrɔ de b'a la a kun de ye Mali yɛrɛ de tɛ taa fɛn min kɔ n'o ye basigi ni bɛn ye bi ani yafa ɲɔgɔn ma ko association Tamuzaku bɛna nin baara de kɛ républicain ka kunnafoni na ko Musa Atayɛri min yɛrɛ bɛ n'ale bɛ Mali jamanaden minnu bɛ tunga la olu ka ministre do a y'a yira k'a fɔ ko k'u bɛna fɛɛrɛ camanba de kɛ bi ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna don bɛɛ de kan Musa Sek fana y'a yira k'a fɔ ko bɛn Mali mɔgɔw b'o de la bi ni tiɲɛ ma fɔ ɲɔgɔn ye ka bolo don ɲɔgɔn bolo bi ko Mali an mɛnna kuma in na olu kɔrɔnfɛ mɔgɔw fana bɛna sigi ka fɔ min kɛ nin ye jamana a bɛna taa o siraw de fɛ o mana bɔ yen min ye républicain kelen y'a yira k'a fɔ Morila ale sanubɔ yɔrɔ ko Mali kɔni filɛ nin ka sanubɔ yɔrɔ in a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ jamana de ka bolo kan sisan o baara waliyara kabi janvier kalo tile 31 san 2025 société australienne n'o ye Firefinch k'a y'a lase k'a fɔ communiqué dɔ kɔnɔna la ko n'i y'a sigi 100 o 80 Morila sanubɔ yɔrɔ Mali a segira Mali jamana ma yɔrɔ Morila sanubɔ yɔrɔ yɛrɛ ka tɛmɛ ni Mali ka société min n'o kama société de recherche et d'exploitation des ressources minérales du Mali SOREM k'a bilala ale de ka bolo kan ko Morila sanubɔ yɔrɔ in kabi san 2000 waatiw la k'a daminɛ min ye Barrick Gold kana se Anglo Gold ma fo ka taa se Lithium Limited Mali Lithium Limited Morila sanubɔ yɔrɔ in tɛmɛna nin cakɛda bɛɛ lajɛlen de ka bolo kan k'a daminɛ san 2025 in na janvier kalo in na ko Morila sanubɔ yɔrɔ in a bilala jamana kɔni ka bolo kan jamana sagoya de b'a la 100 fo ka taa se 80 ɲɔgɔnna ma limanaw ko an t'a bila yan an sera ka min lakale ka bɛn ni nin waati ye o ye nin ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini fana mi ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ